Confédération des États du Sahel AES ye yɔrɔ ye CEDEAO jamanadenw tɛ taama yamaruya sɛbɛn visa ta ka don yɔrɔ minnu na kunnafoni sɛbɛn nin ka fɔla min kalanna Mali kɔkanko kotigi Abdoulaye Diop fɛ Mali forobajakanso kan sibiridon sufɛla la. CEDEAO jamanadenw bɛ se ka doni ka bɔ kɛ u sagoyaw la hali u bɛ se ka na sigi fɛnɛ AES jamana ninnu kɔnɔna na nka ne jamana ninnu ka hakɛ sariyaw bonyali hukumu ye kunnafoni sɛbɛn nin ka fɔla min yamaruyara ne Mali jamanakuntigi Général Assimi Goïta AES ɲɛmɔgɔba ka bolonɔw ye. Bolifɛn minnu bɛ sanni feere baaraw kɛ ani mɔgɔta transport bolifɛnw minnu bɛ CEDEAO jamanaw kan fɛnɛ bɛ se ka taga ni ka segin kɛ AES dugukolow kan ka kɛɲɛ ni u ka hakɛw labatoliw ye nka AES jamana saba ko u tɛna sɔn tungaden yamaruyabaliw ka don u ka dugu kɔnɔna na k'a sɔrɔ u ma danfara ani pereperelatigɛli kɛ o yamaruyabaliyaw min bɛ kɛ sababu ye ka o mɔgɔfasɔnw bali ka sigi AES jamana kɔnɔna la ka da u ka jamanadenw ka nafaw makaranunw kan u ka hakilijiginw senfɛ u ka danatigɛli segin kɔbaliyaw la CEDEAO tɔndenyaw ma AES jamana minisiriw ye layidudi kɛ ka to kumaɲɔgɔnya ani hakilijagabɔ bolo kan yaasa ka bɛnkan dɔw tigɛ minisiri ninnu ka laseli la u ka tɔnsigi senfɛ a don kelen na ɲami ka kɛɲɛ ni CEDEAO ka gafe kɔnɔ kumaw ye jamana saba ka danatigɛliw ka bɔ tɔndenya la bɛ waliya pewu san kelen a laseliw kɔfɛ k'a daminɛ janvier kalo san 2025 la u ka tɔnsigi senfɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔw ye kalo 6 di AES jamana saba ma u ka miiri u ka danatigɛliw la tɔndenya bilaliw kan o sababu la CEDEAO ye wagati tigɛ ka kɛ furancɛ baaraw ye min bɛ daminɛ janvier kalo tile 29 san 2025 la ka taa kuncɛ juillet kalo tile 29 san 2025 la u ye a yira k'a fɔ ko o wagati kɔnɔna na awa ko CEDEAO dayɛlɛnin bɛ to AES tɔn jamanaw ye.